adamaden ɲuman a duurunan i ka kɛ maa ye min ye fonisire ye a kunna wari la tɛgɛmangɛlɛ ma ɲi dɛ non mon frère ma sœur n'a fɔr'i ma ko tɛgɛmangɛlɛ min y'a f'i ma kɛlɛ k'a fɛ sabu a y'i ka alijinɛ kɔnɔdon de bali a y'a yirala ɲɛnama balolen ɲɛna k'i tɛ don alijinɛ kɔnɔ bakini place tɛ alijinɛ kɔnɔ kana sɔn a ka f'i ma ko tɛgɛmangɛlɛ kɛ fonisire ye kunna wari la kɛ fonisire ye i ka dɔnni na kɛ fonisire ye i ka hakilila la kuma mɔgɔw fɛ i k'u bilasira fonisire ko ka di ala ye a ko ka di ala ka jɔnw ye bakini ko ka go ala ye a yɔrɔ ka jan ala ka jɔnw fo adamaden ka kɛ adamaden ɲuman ye i ka kɛ maa ye min ye fonisire ye wabtagi fima ataka Allahu daral akhirah fa ale ye ɲumanya k'i ye cogo min na k'i kana sɔn ka tiɲɛni boloda dugukolo kan ale Alahu Taala tɛ tiɲɛnikɛla fɛ pour i ka ɲɛnama dafalen a wɔɔrɔnan i ka jogoɲumanya i bɛ mɔgɔw baara ɲɔgɔnya ni jogo min ye silamɛ don silantan don a ye sigi ɲɔgɔn de ye jogoɲumanya dɔ sɔrɔ e o de kama Musafa ko kalimu insan ko wulu dɔnniyalen wulu min bɛ den kɔrɔ k'a ka fisa ni adamaden janfanti ye Basan ye a ka jogoɲumanya masiri n'a kɛwale ye Basan ye mɔgɔw baara ɲɔgɔnya n'a ka jogoɲumanya ye Aja Basan Traoré nin ye mɔgɔ wɔɔrɔ jogo wɔɔrɔ min ɲininen don adamaden fɛ pour i ka se ka kɛ adamaden ɲuman ye ola silamɛw an bɛ hakɛto ɲini jama fɛ an balima an ka misiri min filɛ nin ye an kɔrɔ yan an balimakɛ dɔ kelen don ka taa ka mobili jɔ u ka kɔrɔbiyɛri ye u ka kɔrɔbiyɛri bɛ so min kɔnɔ o da la kɔrɔbiyɛri dun kan ka bɔ sisan ci teliman na o la an b'a ɲini an balimaw fɛ mɔgɔ min n'a sɔrɔ a ka mobili bɛ kɔrɔbiyɛri don da la misiri min filɛ an kɛrɛfɛ yɔrɔ in na yan o misiri de don a ka hakɛ to a ka taa ka mobili bɔ sisan kɔrɔbiyɛri kan ka bɔ ka taa ci teliman dɔ la. ayiwa ala k'an bɛn sababa ma kuma in tigɛra ka don fɛn yɛrɛ min na n'o ye sira ye an bɛ walanda in tɔ nin kɛnɛ sigira Basan ka yɛlɛmali e ni ne ka walanda dɔ ne ye don dɔ su ye n'i y'a mɛn a sara maa baden ko ma balola i bɛ sa wa ni sa e yɛrɛ kun zaki place min o banna ko minnu jɛnɛ mo kun minɛ e la o bɛ minɛ maa wɛrɛ la a ye saya ɲɛsigi a bɛ kɛ ale de y'a to nin kɛnɛ sigira Basan ye sinon Basan ka anniversaire kɛnɛ tun bɛ sigi nka bi an filɛ nin ye ko Basan ka soma yɛlɛmali saya tɛ juguman ye ni maa o maa balola i bɛ sa a duniya la tadumu li ahadin i ka dɔn ko nin diɲɛ in a tɛ dunbe maa si kelen ye alfaizu man yugadiru hazihi dunya wal jami'u yazkuruhu bil khairi ko i ka dɔn maa niyɔrɔ sɔrɔlen maa min ye niyɔrɔ sɔrɔ nin diɲɛlatigɛ in na o de ye maa ye maa min bɛ bɔ diɲɛ kɔnɔ k'a sɔrɔ adamadenw bi k'a ka hɛrɛ ko fɔ mɔgɔ min jara kaburu kɔnɔ nka i ka ɲumanya bi ka fɔ Basan ka ɲumanya bi ka boli dugukolo kan a balolen a fatulen ko i k'a dɔn wa minan nasi man yamutu wa tamutu sayi'atuhu wa tabqa hasanatuhu k'i k'a dɔn mɔgɔ dɔw yɛrɛ de bɛ mɔgɔw la u bɛ sa wa u ka jugumanw fana bɛ sa yɛrɛ bɛ sa nka u ka ɲuman kelenw bɛ continuer k'i k'i jija i ka k'o maa dɔ ye ko mɔgɔ dɔw yɛrɛ bɛ mɔgɔw la olu bɛ sa wa u ka jugumanw tɛ sa dɛ
u ka ɲumanyaw de bi jɔ k'i k'i jija i ka kɛ mɔgɔ ye mɔgɔ min n'a fatura a ka baara ɲumanw ti jɔ i jija i ka ko mɔgɔ ye saya bi kɛ akira buga ibn hiyal mautu fɛn min tɛ yen nka a ka surun mɔgɔw la saya don la mushkilata fil mauti fa innaha babun kullu unasin dakiluha problème ti saya la saya tɛ ko compliqué ye ko ɲagaminen tɛ saya ye bulonda de ye an bɛɛ bi don da in fɛ dɔ de bɛ kɔrɔ ka don dɔ bi bana ka don dɔ kɛnɛ bɛ don e bɛna don cogo di maa dɔw de bɔra wajibikɛyɔrɔ la o jɛ an selilu kan e bɛ wajibikɛyɔrɔ la su in na i bɛ sini ye wa an jigi kɔni b'a kan silamɛw n'a ye ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ ninnu kɔnɔ an ka miiri Basa ye nin don nin ɲɛsigi o de kama kɛnɛ filɛ ka sigi a tɔgɔ la e yɛrɛ k'i jija i ye don min ye o de y'i ka don ye Basa ye mɔgɔ de ye a ye baara ɲuman i yɛrɛ ka baara ɲuman kɛ Basa ye baara jugu de kɔ i yɛrɛ ka jɛ baara jugu kɔ o de kama Ahmadu Bunani Bali ɲininkara ko sɛngɛlafiɲɛ bɔ waati ye jumɛn de ye ko adamaden ma sɛngɛlafiɲɛ bɔ waati jumɛn a ko tumana min na n'i y'i yɛrɛ sen ye alijinɛ binaku kan ko o waati de i ka sɛngɛlafiɲɛ bɔ waati ye an dun b'a la k'an kan ka repos ta ten ala ko in na an dun b'a la k'an ye dɔ kɛ ko si baara don i fa dɛ e min bɛ cɛsiri la n'i b'a fɛ k'i sɛngɛlafiɲɛ bɔ sitanɛ ta waati don ne de ye i jija balo i k'i cɛsiri i b'a fɔ i tɛ sini ye a ko an ka kodɔnba dɔ fana ɲininkara ko adamaden hakili bɛ sigi tuma jumɛn adamaden hakili bɛ sigi tuma jumɛn a ko tumana min na n'i y'i kɔfilɛ ka sirati y'i kɔfɛ Allahu akibar n'i y'i kɔfilɛ k'e ye siratu tigɛ o de ye hakili sigi tuma ye e bɛ maa dɔw ye yɛlɛ qualité dɔ la anw fɛ i yɛrɛ b'i ɲininka i yɛrɛ ɲininka ko ale k'a ye siratu tigɛ wa i bɛ maa dɔw ye ka waleya dɔw kɛ bilahi i b'i yɛrɛ ɲininka o yanni u ni ala bɛnna ko la wa silamɛw an ka miiri Basa dalen filɛ don in mana dingɛ de tigɛra a den fɛ ka dingɛ wɛrɛ tigɛ a yɛrɛ ka wolo de y'a sɔri ye k'a da Basa y'a dɔn k'o bɛna kɛ o de kama Basa ye don in ɲɛsigi o de kama Basa maloyara Basa samɛra Basa kɛra kɔnɔnajɛ ye a y'a cɛ valeur dɔn k'a denkɛ valeur dɔn k'a denkɛ ka garibuw valeur dɔn k'a buramusow valeur dɔn k'u gasi sigi Umar bin Abdulaziz ko tuma jumɛn adamaden b'i sɛngɛlafiɲɛ bɔ de ale ɲininkara ko sɛngɛlafiɲɛ bɔ ko adamaden k'o bila tumana min na n'i yɛrɛ sajaratu tuba alijinɛ iriji jukɔrɔ k'o kuma de ye sɛngɛlafiɲɛ bɔ waati ye adamaden satudu fanu mahama kɛnɛti kimatuka adamaden i jɔyɔrɔ mana bonya cogo o cogo don dɔ i bɛ don bɔgɔ la i jɔyɔrɔ mana bonya cogo o cogo don dɔ i bɛ don bɔgɔ la wasatun sa mahama balagat makenuka wa ɲina mina k'i kɔ i jɔyɔrɔ mana bonya cogo o cogo n'i y'u hakili jigintɔ i la don min na f'a k'a sɔrɔ ci dɔ nana u ma mɔgɔ sɔrɔ min bɛ se k'a solutionner u hakili bɛ jigin la sinon ni maa sɔrɔla e tun bɛ 200 di maa sɔrɔla min bɛ 500 di n'u y'i tɔgɔ fɔ don o don u b'a fɔ ko i kana hakili jigin su la silamɛw ولذلك اسنا أثرا جميلا في كل يوم يمر عليك ko kuma adamaden i jija i ka nɔ ɲuman bila diɲɛ waati o waati bɛ tɛmɛ i kan i jija i ka nɔ ɲuman dɔ bila a la an tatɔ don sa sɔgɔ musokɔrɔba ɲuman dalen filɛ nin ye o hali n'i ma Basa i ɲɛ la k'a fɔ dɔrɔn ko a Seyidu Sharif Usman Madani Hayidara bamuso de ye nin musokɔrɔba in ye i b'a dɔn k'o tɛ balawolo ye musow a ye sɔn a ye segin aw ka sɔn wa wajibiyalen don aw ka sɔn
sabu o yɛrɛ de y'aw faso bila wali faso dɔ ye kabini ye e yɛrɛ bɔra i ka kima kɔnɔ n'i sɔnna résultat ye jumɛn ye a k'a sɔrɔ i sɔnna kɔnɔnajɛya kan muso dɔ sɔnnen don o kɔnɔ finnen don Bassa sɔnna a sabalila a ma tɔɲɔ sabu Bamadani il était très civilisé cɛ o cɛ bɛ muso tɔɲɔ o cɛ ye gawa ye Bamadani kun ɲɛ yɛlɛnnen don a bɛ muso valeur dɔn o de kama Bassa sabalila a ma sabali tɔɲɔ kan muso an b'a fɔ a ye k'aw jija a ka kɛ Bassa ɲɔgɔnna ye an b'o fɔ aw ye o ye cɛw ka kumakan ye nka cɛw aw yɛrɛ k'aw jija a ka kɛ Bamadani ɲɔgɔnna ye ni Bassa ɲɔgɔnna dira aw ma n'aw ma kɛ Bamadani ɲɔgɔnna ye Bassa bɛ tɔɲɔ alisilamɛw الدنيا لا تدوم لأحد الفائز منها من يغادر هذه الدنيا والجميع يذكر بالخير وإكادو نجين تدوم ماشي ما هو ما بورا جيا كنا يكون ينعبا وبورا ني بركالي متري دامادودي أني يكيرو ما كهو منوداتو واني ربنا بونودي والله أي سرالاني اتقوا الله في الكلوى فإن الشاهد هو الكاذب أي سرا مسان يدغلا مسان مي مكيري تيالي دي تيموني الله اكبر كنكا ماما دوغو بي على ما دوغو تي يوم تبلى السرائر بنو بنا دا كنكا انا او تليفون تي مو با كونو avec un vidéo du meilleur soir avec un du meilleur partagé avec un vocal du meilleur الإسلاميو كفى بالموت وإذن وكفى بالدهر مفرقا اليوم في الدور وغدا في القبور هو سكرة ساتي رو وسرا مغفر لي نيغنا اي ام فرا نيغنا كوي نانترا بونا نيغدا انترا محمد المدني دا انترا مصطفى هيدردا انترا هو هيدردا سيدنا كاتومرا لا دوفو بغراجي سيدنا علي kakulalla dufo abuja imam Hussein kadaga masala dufo imam Hassan Fatumata ka kalodo boya kalodo hakimu yo de fa ka kuma kono Fatumata kola hakimu intoko de ko Alpha Diallo koroke Adam Nuhu Jawara ako ni mami bama ke Fatumata yi ko jiginatila i b'a sɔrɔ i fa de ka choix ma bɛn Fatumata tɔgɔ ma ko lagosili yɔrɔ t'i la ko ni maa min balimamuso fana tɔgɔ ma kɛ Fatumata ye ko jiginatila k'i b'a sɔrɔ i fa de ka famu ma se Fatumata tɔgɔ da ma mais e ma muso sɔrɔ min tɔgɔ Fatumata e yɛrɛ min den dɔ tɔgɔ da Fatumata e ma tugu karamɔgɔ dɔ kɔ karamɔgɔ min muso tɔgɔ Fatumata ko ni ye degun i yɛrɛ ka ɲɛnamaya la i yɛrɛ ka ɲininen don wa hada salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu a kɛ min tɔgɔ de ye Alpha Diallo kɔrɔkɛ don Adam Nuhu Jawara بسم الله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على خير خلق الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه آمين ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين آمين
baden silamɛw an kelen kɔfɛ k'a daminɛ ni setigi masa tɔgɔ ye a n'an sɔlilen a ka kira kan n'o ye Muhamadi sallallahu alaihi wa sallam a n'a ka somɔgɔ sanumaw a n'a ka sahaba ɲumanw ani mɔgɔ mɔgɔ tugura alakira ka sira in kɔ fo ka taa se alikiyamati dɔw ma o kɔfɛ n b'aw fo silamɛya foli ani kelenya foli n'o de ye ala ka kisi kɛ ne n'aw bɛɛ lajɛlen kan n'an bɔra yen an bɛ an karamɔgɔ fo a Seydi Sharifu Osman Madani Haidara o min y'a cɛsiri k'a bɛ diinɛ dɛmɛ ala k'anw n'a dɛmɛ o min y'a cɛsiri k'a bɛ diinɛ in kɔrɔta yarabi ala k'an n'a kɔrɔta an karamɔgɔ sijan kɛnɛya lafiya gɛrɛsɛgɛ labanko ɲuman ala k'o d'an ma ka ɲini ala fɛ an karamɔgɔ ala k'a kɔlɔsi a n'a ka denbaya ala k'anw n'a kisi a n'a ka denbaya ala ka don ani juguman bɛɛ cɛ ala ka juguw dɛsɛ ka ɲini ala fɛ an ka jamana ala k'a basigi dekun minnu b'a kɔnɔ ala k'a bɔ yen ala ka na ni hɛrɛ ye ala k'o kɛ an karamɔgɔ yɛrɛ kama ala ka hɛrɛ don jamana in kɔnɔ ka nabaga bɛɛ fo cɛ fara muso kan minnu nana kɛnɛ in kan ani minnu ma kɛnɛ yɛrɛ sɔrɔ darura kama kɛnɛ yɛrɛ bonya kama di anw ma k'an se an yɛrɛ kɔrɔ ala k'o kɛ kɛra na so kama sɔli ala rasul ka foli lase an karamɔgɔw ma minnu tɛmɛna u ye fɛn min fɔ a faamuna o tuma an b'a ɲini ala fɛ an mamuso n'o ye Basita Tarawele Seyda Basita Tarawele yarabi ala ka hinɛ la ala ka kaburu nɔrɔ ala ka kaburu nɔrɔ ala ka minnu bɛ anw yɛrɛ la ala ka foli lase bɛɛ ma an karamɔgɔw bɔra ka fɛn min fɔ sisan basi tan kan a ka ɲumanya o bɔra ka min fɔ sisan ba madani kan a ka ɲumanya la o bɔra ka min fɔ sisan an karamɔgɔ kan a Seydi Sharifu Osman Madani Haidara a ka ɲumanya la a n'a ka cɛsiri la a n'a ka wulikajɔ la n badenw o ye wajuli de ye ne ni aw bɛɛ lajɛlen wajuli sigikun ye min ye ni min fɔra i ka taa baara kɛ n'a ye n ye min mɛn taga baara kɛ n'a ye nka n'i y'a lamɛn n'i ma baara kɛ n'a ye aa nin ka ko la ɲumanya la min fɔra Sharifu Osman Madani Haidara kulo la e ka kan k'i o ni Abu Jali ka alakira ye ka kɛ kelen ye an kana sɔn an kana sɔn anw kɛlen ka Sharifu Osman Madani Haidara ye an tile la an tile n'a bɛnna an y'a ye anw ɲɛ la k'a ka waliw ye o ma fɛn ɲɛ anw ye a b'i n'a fɔ Abu Jali ye alakira ye a ma fɛn ɲɛ ye an kana sɔn ma n'an ko Haidara ye an wasa an fana ka Haidara wasa n'an jogo ye badenw ne ni e basi ta an ka kan k'a ladege an ka kan k'a ladege n'i ma ladege i y'a ye i y'a mɛn a tɛ fɛn ɲɛ i ye ala ye min fɔ an ye alakira ka ko la a ko cogo de lakad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju allaha wal yawmal akhir wa zakara allaha kaseeran ala ko silamɛw aw minnu ko k'aw dan bɛ ala la aw k'a dɔn ala kira kɛra aw ka ladege yɔrɔ ɲuman ye a ye kira lajɛ a ka kira ladege a ye kira lajɛ a ka ladege a ka sabali la a ye kira lajɛ a ka ladege a ka muɲu na
ay kira lajɛ aka ladiga aka yafa la ay ala kira lajɛ aka ladiga aka funanseriya la laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana liman kana yarju Allah ni maa min mako bɛ arijina kɔnɔna f'i ka kira ladigi sanugo odogoyi lahi kira jogo kun ka bon kosɛbɛ lahi innaka la ala khulqin azim odo Muhammad bɛ jogo kan jogo min ka bon sanugo o tuma ala kira muɲuna cogo min ala kira sabala cogo min ka diinɛ in lase ka sɔn ani maaw ka jɛ bɛɛ ka kɛ kelen ye a bolo o Muhamadu in ni e ko o de kɔ ni denw ye misiri la ala kira ko ye ala ko i ka kira yɛrɛ de ladigi Allahu akbar siga t'o la sanugo a jogo la o dogoyi lahi kira ladigi a ka ala ye siranya la ala kira kun bɛ siran ala ɲɛ o do lahi ala kira kun bɛ siran ala ɲɛ a bɛ ala dɔn a b'a dɔn ala bɛ se ka hɛrɛ jigin i kan a bɛ se ka bɔnɛ jigin i kan ala kira kun bɛ siran ala ɲɛ hali ni san fiɲɛ kun wulila ala kira tɛ sigi yɔrɔ kelen Allahu akbar sanugo a bɛ munumunu de k'a dama kasi ala la fo ka taa fiɲɛ tɛmɛ Allahu akbar o ye ala ye sinaya ye k'a dɔn a bɛ se ka bɔnɛ jigin n kan yan siga t'o la k'a dɔn a bɛ se ka bɔnɛ jigin n kan yan wallahi o tuma n balimakɛ n balimamuso k'i ka kira ladege o de la siga t'o la yala anw bɛ ten wa ayiwa a wala sanugo ala kira jogo jumɛn b'anw na ni seli in dama tɛ a sanugo a jumɛn bɛ yen ala ko an k'a ladege de mɛ jogo jumɛn b'anw na ni birika wuli in dama tɛ a banna wallahi a sanugo dogoyi a ti misiri kɛ bɛ ka yɔrɔ bɛɛ fa o do nka i tɛ ala kira jogo yɛrɛ de ye mɛnɛ siga t'o la i t'a ye i tɛ maa ye min bɛ ka kira ladege wallahi a sanugo e tile dama na mɔgɔw dɔnna o dɔnna dɛ wallahi n'i ye silamɛ n'i tɛ silamɛ o dɔnlen don kɛnɛ kan gɛlɛya nana jamana kɔnɔ pour jamanadenw ka lafiya an ye sɛgɛn tɔ juguya wallahi bɛɛ banna feere ma fo isanse feere o kɛra bi koyi wallahi kɛnɛ kan bɛɛ y'i ka baara bila o ye ala kɛra cogo ye wa ayi o tɛ ka jamanadenw ɲɛni k'u sɛgɛ k'u tɔɔrɔ faama y'u seko kɛ mɛ bɛɛ de banna baara ma hali musow u bɛɛ ye nugu feere dabila fo gazoli siga t'o la wallahi mɛ aran bɛ ban cogo di ayi a tɛ ban o la wallahi a sanugo o ye ala kɛra cogo ye wa ayi o tɛ n ala kɛra ko silamɛ de ye maa ye mɔgɔw kisira ka bɔ mɔgɔ min tɛgɛ tɔɔrɔ ma a n'a da tɔɔrɔ anw kisira ka bɔ ɲɔgɔn tɔɔrɔ ma ayi o ma kɛ wallahi o ma kɛ a sanugo ni bɛɛ taara bada la ko i bɛ ji feere hali ni ji ma ban minnu b'a solo ka d'e ma olu na dɛsɛ siga t'o la kɛnɛ kan wallahi sanugo o tuma n balimakɛ n balimamuso e min ka baara kun tɛ isanse feere ye fɔlɔ n'i donna a la pour i ka wari sɔrɔ ka mɔgɔw ɲɛni a dɔn k'i bɛ ka bɔ min de dun walahi n'i y'a wari sɔrɔ ala na bana dɔ cun i kan min b'a wari ni ba a na bana dɔ cun i den dɔ kan min b'a wari ba a na dɔ cun i muso kan min b'a wari ba a sanugo kɛnɛ kan wallahi maa si ma ala ka jɔnw ɲaga ko ala y'i bila hɛrɛ la siga t'o la wallahi a mɛn o mɛn i b'a ye ɲɛ la i b'a ye wallahi sanugo o tuma ko an ka kira le ladege o fɔra wallahi ka kira ladege adamadenw bɛ se ka lafiya cogo di kosɛbɛ ka kira ladege maaw bɛ se ka hinɛ ɲɔgɔn na cogo di ala kira tun bɛ hinɛ cogo di ko an ka kira ladege o tuma anw minnu bɛ kɛnɛ kan anw minnu ye basi ta ye anw ɲɛ la anw ka kan ka basi ta ladege a sanugo wallahi o do a ka funanseriya la k'a ladege a ka hinɛ la k'a ladege a ka waliden ladon na o do a sanugo wallahi Sherif Osman Madana Haidara yeli b'a yira anw na ko basi ta tun bɛ walidenw fɛ wallahi kɛnɛ kan a sanugo Haidara yeli Haidara yɛrɛ kɛcogo o b'a yira anw na ko musokɔrɔba in tun bɛ walidenw fɛ siga t'o la Haidara yɛrɛ kɛcogo a yecogo o b'a yira anw na ko a fa Madani tun bɛ walidenw fɛ kɛnɛ kan den caman ɲɛ gannen do bi i t'a kun dɔn i bakolo in nɔ don a sanugo a sara e yɛrɛ b'a ɲɛni na bi wallahi ala
i ka cɛkɔrɔba nɔ dɔn a ye walidenw tɔɲɔ a ye walidenw tɔɔrɔ ka sa o kan o kɔlɔlɔ de bɛ e kan. tiɲɛ Asanogo walahi o don. e ma hinɛ walitaw la ala bɛ hinɛ walahi n'i y'a kɛ walidenw na ala b'a sara i la. walahi kɛnɛ kan. n tɛ nin d'i ma Magan ko tɛ Madina ko tɛ Mali la yan. o don Mali la yan. Sanogo. npogotiginin fitinin a si ma kuru fɔlɔ dɛ a farala ba ka sinaya kɛlɛ la. Allahu akubaru. Sanogo. a dalen sunɔgɔ la u bɛɛ dalen sunɔgɔ la dɛ a banicinin den ŋunumatɔ a y'o ta k'o bila kɔlɔn kɔnɔ. Allahu akubaru. sabu ale ba ni o ba man di Allahu akubaru. a y'a bila kɔlɔn na bɛɛ sunɔgɔra dugu jɛra o ye den ɲini o m'a ye o tuma o y'a doni ta k'a da setigi masa. masa. nin ye ala nɔ ye n'ale ye min kɛ o de ka ɲi masa muɲulen ka nkalon bɛɛ da la a ma kuma. tiɲɛ. bilahi a ma kuma. o don koyi. la ta'khuzuhu sinna wala nawm. tiɲɛ. jinɛw tɛ ala minɛ jango a ka sunɔgɔ a bɛɛ bɛ k'a ɲɛna nka bɛɛ bɛ da ala kan ala b'i da de ko caman bɛ yen walahi ala nɔ tɛ maaw nɔ don o y'a nkalon da ala la maa caman salen don ala nɔ tɛ. tiɲɛ siga t'o la Asanogo walahi. anw mɔgɔw a ye siran ala ɲɛ. walahi o ka kan Allah. basi t'aw siranna ala ɲɛ de o de y'an bila nin kɛnɛ ninnu kan. walahi Asanogo. ala ma kuma o ye den ye kɔlɔn na o y'a labɔ o y'a jɛnajɛ kɛ k'a ban ala ma kuma. a bɛɛ dara ala kan juguya man ɲi koyi o tuma ala ma kuma den in fɛ min y'a bila kɔlɔn kɔnɔ ala ma kuma fɛ fo a nana kuwa a balikuyala a furula furu jara la a ye den cɛmanw sɔrɔ ka musomanw sɔrɔ furu jara ala ma kuma n b'a a sera yɔrɔ la si kɔrɔbayala a tɛ den wɛrɛ sɔrɔ cɛkɔrɔba in fatura a furu bɛ min ma o fatura o fatulen a ko k'a b'a jigi da a denw kan. ayiwa. ale yɛrɛ tɛna den wɛrɛ sɔrɔ kɔrɔ nana. Allahu akubaru. Sanogo. o kɛra k'a b'a jigi da denw kan ala sɔrɔla ka tafuma. Allahu akubaru. Sanogo. a ko nin ko in ale b'a kun dɔn ale denw ka sa ka tugu ɲɔgɔn na ale b'a kun dɔn o ko kun ye mun ye a ko n banicinin den min yera kɔlɔn kɔnɔ ka bi o wagati jan ne de y'a bila a kun. Allahu akubaru. Sanogo. siran dɛ walahi. siran wali jugu ɲɛ amayi walahi. kana mɔgɔw tɔɲɔ ayi kana mɔgɔw tɔɔrɔ manga a to mɔgɔw k'a k'i la juguma kana juguma kɛ maa la basi t'anw balola ten de. walahi Asanogo o de koyi. n'an sigira olu ka kɛnɛ kan anw ka kan k'u ladegi de bi kɔfɛ ni e bɔra yan e ka kan ka kɛ maa ye mɔgɔ min ni juguma min tun b'i kɔnɔ ka sin mɔgɔ wɛrɛ ma o bila basi ta yɛrɛ kama. siga t'o la Asanogo. i jija kana i kɛ walijugukɛla ye. ayi o manga. hakiliya min b'i kɔnɔ ka ɲɛsin sinamusow ma o yɛlɛmɛ i k'a kɛ ɲuman ye juguya min b'i kɔnɔ ka ɲɛsin sinamusow denw ma o yɛlɛma i k'a kɛ ɲuman ye n'i ma siran ala ɲɛ i b'i ka wolo bɛ pɛridi. tiɲɛ Asanogo walahi. a man ɲi. ayi a man ɲi. maɲi dɛ. jugu man kɛ yɛrɛ de man ɲi. ayi a man ɲi walahi. a ma fɔ i ye ko waliyukɛ ka waliyuya tiɲɛna. kosɛbɛ. an bɛ cogo di. a wala walahi Sanogo. i ye dutigi joli faga k'a denw to yen. a caman. e biri bɛ misiri kɔnɔ. walahi a bɛ yen siga t'o la. i ye dabalijugu joli kɛ walidenw na e biri bɛ misiri kɔnɔ. walahi Allah Sanogo. ko nin de kana fɔ ni sirifukiyɛ d'a ma a bɛ dinɛ gɛlɛya Hayidara b'a gɛlɛya Hayidara b'a gɛlɛya Hayidara de ye jahanama bila ye. ayi i bɛ jahanama sɔrɔ o tɛ Hayidara nɔ ye. o t'a nɔ ye fiyewu Hayidara o de koyi walahi. n badenw ni ala ye siranya jɔnw don n'an jɔra o ka kɛnɛw kan an b'u ladegi de. kosɛbɛ. misidennin fagara ba fagara misidennin yɛrɛ o ma bɛn ala ma ala ko waliyukɛ ma i ka waliyuya a banna n y'a ko k'a bɔ i la e tɛ hinɛ. Allahu akubaru. waliyukɛ taara kun fɛ de fa donna a la fa donna a la a bana diɲɛ fɛn bɛɛ la ala bɛ se ka yafa ale ma cogo di. Allahu akubaru. Allah. a y'i to o la sa a ye kɔnɔdennin dɔ burulen ye si tɛ o la a y'o ta ka yɛlɛ n'o ye sanfɛ k'o bila a ɲaga la a bilala a ɲaga la yan'a ka jigin ala ko n y'i ka waliyuya segin i ma. Allahu akubaru. n ye dɔ fara i ka jala kan. sigei. sabu i ma hinɛ misidennin na
yene ala ya fa deli furru fi hinana kono denina kono deninde o de ya ka wali ya sikama sigai Allahu akbaru a hinane wala okera wallahi bo hira gele mina an yare da nigila ka gele ala kanyinga an man wallahi asanu sigatenina kenaka otuma nanjora manyumo nga kenaka an anjija anu kata misideni kama ala banila ka kila ka hinela kono deni kama an ye hina bampew wallahi sanugo sita shika hera ai to to wata bir misruga istahusu fufakum ayaka sofutle ayaka monoro nogona no te shetana be do awchela shetana kama ko de do alma mi kele jole de o mana shetana mo nyonde gabi sikatola asanugo kalodo odo goyi nabe ko ay hina nyoma ka odo na toro la se nyoma me bi aw yere de be ka mugu chi nyona sigai Allahu akbaru ay kafir boli sonate ka mugu ci de ay chrétien te ka ci de ay wallahi chrétien fu de ka mugu ci mawla yahuda te ka ci boli sonate ote amunu teme duguma aw yere de be ka mugu ci nyona kenaka wallahi asanu kala ko jugo yede akero de wallahi akili ma ala ka da otma ni mo gonu ba madani haidara bashi ta tarawi nan joro ka kenaka fanga wala dawle takata sabali munu ka hina nyogona Allahu akbar odo sanugo ala o de nyina an fa ko an kira la digi aw an kile ni kira kile ma be an kile ni munu kile bena na yere ko ku kai ko an ga ula digi odo goyi sanugo an ula digi badum ala ko ni digi be arjina ko ka ki ka kira la digi de o ko le nyumangela ula digi kana jugumangela digi nyumangela ula digi asa badum ala ya sira da kuma nunu wallahi kuma sira ala nye an tembe duguma ko ti ai ati ça va fin fleur de bay o be nyagami mo ko bulu ala danaya ani ala ya sira nya sikatola ala danaya jalambe mao mala ni ala ya sira nya tila ete arjina so ai tasoro ajala wallahi ala danaya jalambe ne mama beya do kimi yarada ima dugukolo ifense ima kabakolo gulo kalo titai kile titai o be ala noy o danaya bila o ala danaya doy o ala danaya doy me ala yasreti asanugo idome ala la ajala mo o nyafuye o fayin mɔgɔ min ka baara ye bolisɔn ye a bɛ kɔntɔrɔ de sɔn n'a banana n'i taara fɛ yen ka taa foli bila a la n'i ko a ma ko kɔntɔrɔ ka nɔgɔya kɛ a tɛ diya ye ayi o tɛ diya ye siga t'o la fiyewu asanugo o tɛ bɛn a ma o kɔntɔrɔ ka nɔgɔya kɛ ayi siga t'o la mɛ n'i ko a ma ala ka nɔgɔya kɛ a b'a fɔ ko ami siga t'o la a b'o fɔ bɔn o ye ala danaya dɔ ye nka a ma siran ala ɲɛ wallahi kɛnɛ kan dɔlɔminɛ yɛrɛ ni fantanya y'a sɔrɔ dɔlɔso kɔnɔ a b'a fɔ dulɔmi ɲɔgɔn ma cɛ a k'ala kama i ka dɔɔni di yan sa siga t'o la a b'o fɔ koyi asanugo awɔ a bɛ ka cɛ deli ni ala tɔgɔ ye o ye ala danaya dɔ ye a y'a dɔn nin bɛ sɔn k'a kɛ ala kama siga t'o la mɛ dɔlɔminɛ da a ma siran ala ɲɛ n'a kun sirannen bɛ ala ɲɛ a t'a min asanugo o tuma ala danaya fo ni ala ɲɛ siranya de ka fara ɲɔgɔn kan maa o maa ka ala danaya ye dabara ye ala ɲɛ siranya t'a la a dan bɛ ala la ala danaya jalan bɛ maa o maa la o bɛ sɔn mɔgɔ faga ma siga t'o la asanugo ala danaya jalan bɛ maa o maa la o bɛ sɔn sonyali ma ala danaya jalan bɛ maa o maa la o bɛ sɔn dabali jugu kɛ ma ala danaya jalan bɛ maa o maa la o bɛ sɔn hasiriya ma sigai Allahu akbaru asanugo a fila bɛɛ de ye ɲɔgɔn sɔrɔ basi t'a la o don a dan bɛ ala la a bɛ siran ala ɲɛ wallahi asanugo fo an ka kɛ ten kosɛbɛ o la ala b'a fɔ an ye yɔrɔ dɔ la ya ayyuhal ladzina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun
Allahu akbar sanugo yayi ala y'an wele ni lemɛnɛya ye ka tila k'an bila fɛn dɔ la o kɔrɔ ye ko fila tɛ kelen ye dɔ bɛ se ka ye la tɔ t'i la ala ko aw minnu dalen bɛ ni ala la n'aw bɛ seli k'aw dalen bɛ ni ala la n'a bɛ sun k'aw dalen bɛ ni ala la n'a bɛ heji k'aw dalen bɛ ni ala la ni disaw b'aw kunna k'aw dalen bɛ ni ala la kɔlɔsi b'aw bolo k'aw dalen bɛ ni ala la o t'a ɲɛ dɛ ittaqulaha Allahu akbar a ye siran ala ɲɛ a ye siran ala ɲɛ a ka dabalijugu kɛ dabila a ye siran ala ɲɛ a ka hasidiya dabila a ye siran ala ɲɛ a ka ɲɔgɔn faga dabila a kɛra cogo di ala yɛrɛ de tilara ka na ni ala ɲɛsiranya ye ye a y'aw wele ko muminu a ma dan ma a ko heyi a ye siran ni ala yɛrɛ de ɲɛ o kɔrɔ ye maa dɔ dan bɛ ala la nka a tɛ siran ala ɲɛ o de y'a ɲagami ta misiri falen don nka takuba tɛ yen ci misiri bɛ jamana in kɔnɔ bilahi n'a mɔgɔ bɛ siran ala ɲɛ an tɛ kɛ ta hala kuranɛ durusilaw o tɛ siran ala ɲɛ i bɛ wajuli dɔw mɛn karamɔgɔ dɔw da bi o man kan ka kɛ fiyewu o man kan kuranɛ durusi min kɔnɔ ni bɛ siran ala ɲɛ fɛn kelen tɛ fɛn kelen tɛ musalamatul kazabu n k'o de tun bɛ wahayu sɛbɛn o de tun bɛ wahayu sɛbɛn a bɛ bɔ jibirila da k'a fɔ kira ye kira bɛ mɔgɔ min wele kɔ sɛbɛn o de tun ye musalamatul kazabu ye mɛ a ye nkalon dɔ diinɛ la ala kira yɛrɛ balolen ɲɛna tun badenw fo an ka ala ɲɛsiranya fara an ka bolo kan Bamadan tun bɛ siran ala ɲɛ Bashita tun bɛ siran ala ɲɛ Sharifu Osmani Madani Haidara o min b'an bolo bi n'u ye ni ala ɲɛsiranya jɔn fila ala ye min don u gɛrɛsɛgɛ la n'o ye sirifukɛ ye n'an ye ninnu nɔfɛ tugu an bɛ lafiya an ka duw kɔnɔ n'an ye ninnu nɔfɛ tugu an bɛ lafiya an ka jamana kɔnɔ an kana kɛ kuma ye ten dɛ n'a fɔra ye dara hoo Bashita Tarawele ho zo ayiwa Allahu akbar sanogo Bamadan ho wali jugu kɛla wali den tɔnɔla sigay Allahu akbar o bɛ mun ɲɛ foyi wallahi maaw ye ala kira mankutu taara jahanama kɔrɔ ka kira mankutu ka jɔ minimari sanfɛ ka kuma kira kan Madinɛ o kɛra wallahi a bɛ kuma ala kira kan yani kira ka yɛlɛ minimari kan wallahi nka a fatura ala kira y'a ka jalamugu kɛ k'a meleke ka sela su kan ala ye ci bila ka na n tɛ yafa nin ma Allahu akbar a dan t'o ye ka ala kira ye Madinɛ ka seli ala kira kɔfɛ misiri kɔnɔ Madinɛ ale de tun bɛ jɔ fɔlɔ ka kuma kira kan ala ye fɛnba kɛ Madinakaw ye ala y'a di magankaw ma o ma valeur dɔn ala y'a ta ka na di anw Madinakaw ma ni cɛ bɛ ala kira mankutu k'a mankutu nka a sara kira sela su kan ala ko n tɛ yafa ma Allahu akbar sanogo siga t'o la munna wa ma tu wa hum fasikuna ayiwa billahi ala ma ko bana seli k'u sara k'u to tiɲɛli la u bɛ seli zonw don u bɛ seli dabalijugu-kɛlaw don u bɛ seli mɔgɔ fagalaw don u bɛ seli hasidiw don e ka seli valeur bɛ cɛ in ka seli bɔ wa alimami jumɛn b'i bolo n'o bɛ ala kira bɔ o bɛ min su dalen ala kira jɔra su in kan e bɛ alimami jumɛn sɔrɔ min valeur ka bon ni ala kira ye mɛ i jogo tiɲɛna ala kira jɔra kan ala ko a tɛ yafa ma anw bɛ cogo di ayiwa an bɛ cogo di kira ko tɛ yafa ala ko a tɛ yafa ma kira n'a ka kiraya jɔra kan ala ko n tɛ yafa ma e ka alimami ye jɔn ye jɔn don ni jɔn b'i kan jɔn don e yɛrɛ ye jɔn ye mɔgɔ minnu jɔn b'i kan jɔnw de don ko ala kira ko ni maa bi silamɛ cɛ 40 jɔra maa min kɔfɛ k'o tɛ jɛni kira ka kuma tɛ fili ko silamɛ cɛ 40 cɛ a sanogo wallahi a ma fɔ selila maa 40 dɛ ko silamɛ cɛ 40 silamɛ yɛrɛ kundila maa 40 n'o jɔra su ka ko ala bɛ yafa o ma an ka su selila dɔ e bɛ silamɛ cɛ joli sɔrɔ o jɛla ye ayi a tɛ
zone dama na marto dama na ni jo e cenu kun ye ma nyana ma sabi kun sunguru wele ka duma wallahi asanugo o ni ya ci jira bo bloka to ke sabi bitu ka drogo saka na duma o dama jole e kuna e yera mai wallahi asanugo kala ka jigi yoranye e duni yoro man ye jigi yoro benye ai o tenye wallahi o tenye sanugo ha atuma nunu sirana ala de nye na ka to ala taala odo an fila o kene de ka sikatola otuma ala ko amunu ngo dambe ne ala la ay sira ala nye hakka tukatihi ala yasra ya kodana wala tamutunna illa wa antum muslimun ya ala kuma kame ko akana so akasa fiyo fo akasoro aya yere dine alama el muslim ko ren yere di alama ni ko nga jombe jo ni ko nga dambe da ni ko nga minto imbo toyi fo akasoro yere di alama no kontila ibonana Allahu akbar sanugo odogoyi Qur'an ama fo akana sa fo akasoro abesili ai fo akasoro abesu ko fo akasoro aya yere dine alama odo asanugo ni mami ya yere di alama o te kan zuwe ni mami ya yere di alama o te kan mafalai ni mo mi ya yere di alama o te kan dabali jugo kele ni mo mi ya yere di alama o te kan haside sanugo wallahi sikatella Allahu akbar anga sarane ko kaka wallahi nunun taruda o kera koy bashita wallahi ni se kumba to jiya kono ya ni se kumba ma to jiya kono akumbe to jiya kono ni jama ko kumba to jiya kono ya den chama be ngolo no kumbe mo bali sayala bashita kunte sa sikatola sanugo wallahi kenaka akunte tawo ai akuntita mena mata te lafiya wallahi faka ta ka sarada fale le mine sikatola ay min di jiya ma Allahu akbar bashita kama alaka ya fa amin billahi ale kama ale be se ka mogo ale be mogo min do arjina kono mogo do mi be ale ka duloge bolo mina ka do arjina kono akacha de sigay Allahu akbar billahi sikatola ayake ala ka to ala odo kasira ala nya ka ka waldon fe ka waldon kan na ite bashita ye fiyo ka foko ni here nyogon ba bolo ita fini yala ita kafale ya yala ita a jamale ai samani ni munyu wallahi mse ka nche dusu suma chiko sikatola asanugo na mugele ngone de la ka kuma muso ka hake ani chao ka hake na muso ka hake je ka hake muso ka nya wajuli ka karmo ka misiri na ya wajuli bane jumala bashita bora ka ne kumbe misiri dala ko ne ye kuma min fo ka kashati be sorowa Allahu akbar atite moka hali saba fa ka tiya barakaji Allahu akbar atite moka ekeme ki tiya koku aiwa asanugo odogoyi ka donda ko hala ta saka nyo ai wallahi ego ko ka ke bashita nyo na aiwa kuma te koyi walide do odo wallahi walide do wallahi nya fondala aninyaye kelente de ai gache gaja ale be munge kashati labili wallahi Allah tokorobate ale mako be kuma jumena ne ka kuma la ko ale be barake noyi ama mo chire adani ne da ko be sorowa Allahu akbar atite moga sanugo ya wonna lengoyi chawnu yere ka ankulu ka andu kama koro ko kuma de no ndo te chiawe sikatola abana few sanugo hakli mala ka da ami bashi kai wallahi akai ba ma dan kai abe kanye wallahi chakani muso tonyo kana dansa ko muso ka kani muso jafa ba ma dan ma muso jafa ai umake wallahi sanugo atman badum nununga keno ye wajulu keno de anga wala da soro anga ta da kamiri dondola an yere besa wallahi ala ko kana son ka saka suri me yere dine alama o mande ale sabu da mandila wallahi sanugo wala ala ko tuguni cogodi ako ya ayyuhal ladina amanu kunu ansarallahi ako aw munu go ko adane men alala ay ke dina deme bakoy wallahi ansarallah udugoy ay ke ala ka dina deme bakoy aya jogo ni aisra ala nye aka dina deme asayid sharifu Osmani Madani Haidara wallahi wudu asanugo ay dina deme de okera keneka ma chaman duru sile no madina deme ay wallahi hadisa dokotoro mungo ye hadisa bekala jiya hadisa be o madina deme kile kile sikatola sanugo
mi ko ɲɛ kuranɛ durusi hali ni kalandenw bɛ k'a sɛbɛn ni kalamu filila an bɛ bɔ a kalama a si ma diinɛ dɛmɛ ayi a ma kɛ wallahi u m'a dɛmɛ ayi o ma kɛ fiyewu u y'u yɛrɛ dɛmɛ nka u ma diinɛ in dɛmɛ wallahi a Sanogo Sheriff Osman Madani Haidara Haidara a y'a farikolo di k'a nin di k'a ka dɔɔni di ka diinɛ in dɛmɛ wallahi a Sanogo Sheriff Osman Madani Haidara wa Ala ko ka diinɛ in ne dɛmɛ aw minnu ye dɔ kala a ye tiɲɛ fɔ maaw ye a ka diinɛ in dɛmɛ a ka yɛrɛ lafasa to yen tiɲɛ a Sanogo Ala y'o de ɲini an fɛ o don koyi ka tɛmɛ n badenw n'an ye nin kɛnɛ ninnu sɔrɔ an kana taa ten k'a sɔrɔ an ma taa ni waladaw ye an ka hinɛ ɲɔgɔn na an ka ɲɔgɔn dɛmɛ an ka kɛ ɲɔgɔn fɛ walijugu an k'o dabila Madani kun ka ɲi basi tan ka ɲi Sheriff Osman Madani Haidara o min b'an bolo yan o fana ka ɲi o tuma an yɛrɛ k'an jija sa Allahu Akbar siga tɛ nin na Sanogo an k'an jija an k'an cɛsiri an k'an jogow yɛlɛmɛ an k'an jija an k'an cɛsiri an ka asidiyaw bɔ an dusukun na an k'an ɲɛsin Ala ma an ka hinɛ ɲɔgɔn na an ka ɲɔgɔn dɛmɛ siga t'o la a Sanogo wallahi an karamɔgɔ ye diinɛ in dɛmɛ dɛ o kɛra koyi a dira Ala ma wa Ala sɔnna fana a ye diinɛ in dɛmɛ siga t'o la bilahi wallahi fɛn fɛn tɛ se ka fɔ masha Allah fɛn fɛn tɛ se ka fɔ a y'a fɔ ayiwa ko san finna Sherifu ye kɛnɛ sɔrɔ zikiridalaw a y'a gara wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh Sanogo a kuma ɲɛna Allo